ɲɛ ɲɛsinnen tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ɲini fɛ an ye kibaruya dɔ de mɛn min ma diya denmisɛnw ye nka ni fa kɔni ye fɛn fɔ a k'a ka denmisɛnw k'a deli de o ye an y'a mɛn ko i ko denmisɛn papiye b'i bolo kuma o kuma mana fɛ i bɛ se ka démissionner o de y'a to Mali denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ o ma di olu ye e ka démissionner parce que nguloma min bɛ Mali la bi ni Maliyɛnw bɛ sunɔgɔ yabani ko k'a f'i ye k'o ye e de ye bɛɛ jigi bɛ e de kan Maliyɛnw jigi bɛ e de kan Mali kɔnɔ yan minnu bɛ jamana kɔ kan o jigi bɛ e de kan o de y'a to bi an ser'i ma ACID ani Mali jeunesse bɛɛ a ka taa la don natɔ i bɛna kibaruya tɔw mɛn ka sabu kɛ maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ k'a kan ka lamɛn denmisɛnw tɔgɔ la a bɛɛ tun bɛ conférence de presse kɛnɛ kan o la ko n'a cogoya kama an ser'i ma a ka d'an ye ko n'a bɛ kɛ diɲɛ na kuntigiw b'a la e yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ an fa an bɛ kuma di ACID ɲɛmɔgɔ ma ale ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ ka taa n'o ye Saliya Mariko ye o kɔfɛ fɛn min ye association jeunes volontaires donneurs de sang olu fana ka ɲɛmɔgɔ bɛ o kuma bɛna d'olu ma fɛn min ye Sufi Abu ye ale fana ye wuli ka jɔkɛla don a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan i kanubagaba don Kurtun Ja a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale bɛna kuma musow tɔgɔ la n'o ye Mali musolaka minnu bɛ yen n'u bɛɛ ka laɲini ye bi i ka démission ko kuma in bila u yɛrɛ y'a fɔ tubabukan na cogo min tout sauf la démission o de y'an se kɛnɛ kɔnɔ yan i bɛ hakɛ to ok o la Saliya Mariko an bɛ kuma di ma. C'est bon, allez-y. Non, mais au bela djelen su an fa n'an karamɔgɔ au conseil islamique du Mali président ba Cheikh Ousmane Madane Haidara i ni ka denbaya aw ni su an bɛ dugawu kɛ ala ka aw mɛn an ɲɛ kɔrɔ baara min n'a dira aw ma ala ka ta fanga di aw ma o hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ modérateur y'a fɔ cogo min na Mali jeunesse bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ye wulikajɔ kɛ nin wagati ninnu na ka jateminɛw kɛ k'a ye an fa n'an karamɔgɔ Cheikh Ousmane Madane Haidara n'o ye au conseil islamique président ba ye bi Mali la wagatiw n'a cogoya kama fo an y'a mɛn bɔlɔlɔ siraw kan ko a bɛ fɛ ka démissionner k'a n'a ka démission papier bɛ ka yaala o de ye hukumu kɔnɔna la Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ko nin ko min kɛtɔ filɛ n'an y'an sigi n'an ma wuli ka an fa deli n'ale démissionnera bi ala k'an kisi jamana in a bɛ bin ni jamana in binna i n'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na faso wɛrɛ tɛ anw bolo Mali in kɔ taayɔrɔ tɛ anw na anw denmisɛnninw jigi ye ale de ye bi donc ni Mali binna taayɔrɔ tɛ na o de ye hukumu kɔnɔna la denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn min dilan ko kana di i ma i kana démissionner ala ani i mɔkɛ yɛrɛ sanuma in kama n'o ye kira ye an bɛn'o lettre in kalan ka lettre in di i ma i n'i ka bureau bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. La lettre de la jeunesse malienne adressée au président du Haut Conseil islamique du Mali, Cheikh Ousmane Madane Haidara. À Monsieur le président du Haut Conseil islamique du Mali, Messieurs, nous jeunes du Mali, conscients du changement de la paix et de l'entente entre les couches sociales du Mali, nous venons par la présente vous rassurer de notre soutien indéfectible pour la bonne marche de votre mandat au sein du Haut Conseil islamique du Mali et à travailler dans le sens de la paix et pour la reconstruction du Mali. L'homme aux idées constructives, la jeunesse malienne à travers l'ACID vous demande tout sauf la démission qui sera un coup dur pour nous et pour le Mali tout entier. Je répète, la jeunesse malienne vous demande tout sauf la démission qui sera un coup dur pour nous et pour le Mali tout entier. Recevez nos plus hautes considérations faites à Bamako le 18 août 2021 par la jeunesse malienne. Je vous remercie. Enfin, n'an karamɔgɔ lettre in kumaba fanba bɛɛ ye min ye dɔrɔn ko jeunesse bɛɛ lajɛlen Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen ka fara an balakaw kan ko an b'a ɲini fɛ Haidara e jɔlen don jɔyɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a ɲini fɛ
i kana démissionner. N'i démissionnera an denmisɛnninw an jigi bɛ tigɛ. N'i démissionnera an jigi bɛ kari. N'i démissionnera jamana bɛ bin. Foyi ma an bila ka lettre in dilan ka tila ka wuli ka jɔw sabati ka fara ɲɔgɔn kan bi su in na ka se i bara yan ka na lettre in d'i ma ka tila ka kɔnɔkumaw f'i ye o de kama. Hakɛto b'a kan sala Muhamadu. Uluka makelele ya no Jaturu Jakte. Jaturu Jakte. Ambe kuma da alima da wati. Jaturu na shege. Kuma yin shi ne biyan kwa. Assalamu alaikum. Ami foldi angani mauma no Salia Marconi atawi. Tumana mina no initiative da Association malienne des donneurs volontaires de sang comme anu bi ɲɔgɔn sɔrɔ jeliko sira kan u ye ɲɛfɔli kan ye an ko basi t'a la ni y'anw yɛrɛ ka ko ye n'i y'a ye an yɛrɛ ye bureau national sigi jelidi sira kan an ye Amsaru ka karamɔgɔ de la a n'a ka tɔndenw o kama anw ye nin jɛkulu sigi donc n'an ye o n'a ɲɔgɔnna jɛkulu sigi ni nin ɲɔgɔnna koba nana ale se wajulu de ka jamana kisi anw ta ye ka an jeli di ka jama ɲi kisi donc o sira kan a ko anw y'a ye an bɛɛ kungo de don a baara in tɛ se ka k'an kɔ an yɛrɛ mago bɛ an ka karamɔgɔ ka duwawu la Mali bɛ yɔrɔ min na bi a b'ale de bolo n'ale taara dɔrɔn a bɛ ci Ala k'an kisi ka bɔ o ma ni ɲɛjɔyɔrɔ bɛ anw na bi o y'ale de ye donc an ka président y'a fɔ cogo min tout sauf la démission donc an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ an ye denmisɛnnin kɔrɔfɔ ma nɔgɔ an ma. Jakte ya mi fo ki wali ɲuman dɔn na kuma ɲa ye min fɔ de don Mali bɛɛ ɲɛ bɛ Haidara de la bi dɛmɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ an y'a bɛɛ de ye o de nana ni hakilina in tali ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ sɔrɔsiw ye min bɛ ka kɛ falatɔ min bɛ ka kɛ yatimɛw ye a bɛɛ yera Ala de b'i sara an bɛ fɛɛrɛ kɛ an b'a bi yan n'o ye Kurtum Dia ale bɛna kuma musolakaw tɔgɔ la. Salamu alaikum. O kuma bi su in na an sera an mɔkɛ fɛ ka se an fa ɲuman fɛ ka se leadership féminin tɔgɔ la musow bɛ tɔgɔ la an denmisɛnninw bi denmisɛnninw ye initiative ta bi su barikaba in na n'o ye Asura ye ka wuli ka jɔ k'an bɛna kuma an fa fɛ k'a deli a bɛ baara min na a bɛ Ala ka baara de la n'i bɛ Ala ka baara la i t'i kɔmɔgɔw lajɛ i t'i kɛrɛfɛmɔgɔw lajɛ i bɛ k'a kɛ masa haramani de i bɛ continuer o sira kan fitinɛ ka bon an ka jamana in kɔnɔ bi kojugu fitinɛ bɛ fan bɛɛ jamana in yɛrɛ mara serege 4 bɛɛ fitinɛ b'a kɔnɔ an ti balawu ninnu yɛrɛ bɛɛ bɔ yɔrɔ dɔn an ti Ala deli balawu wɛrɛ ka fara balawu kan an bɛ an ɲɛma silamɛ tɔn minnu kɔ kan an ti Ala deli olu k'u fori ka bɔ an kɔrɔ jamana in n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ anw musow de n'i ko den i ko muso n'i ko cɛ i ko muso n'i ko ɲani yɛrɛ i ko muso a ɲani bɛɛ b'anw de kun o la ne yɛrɛ nana bi ka fara n tɔɲɔgɔnw kan ka na n k'an bɛna an fa deli i bɛ baara min na i ka continuer a la o conseil bɛ jɔ yɔrɔ min na nin transition kɔnɔna la maliko kɛlɛ kɔnɔna la bɛɛ y'a ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka caman fara o baara kan Ala kana foyi b'o la an bɛ dugawu kɛ e yɛrɛ ye Ala ka kɛnɛya d'i ma k'a si d'i ma i ka nin baara in kɛ i k'a kunkɔrɔta sɔrɔ i k'a tɔgɔ sɔrɔ maa n'i bɛ baara ɲuman kɛ dɔrɔn mankan bɛ caya o mankan tɛ foyi ye i b'a kɛ Ala de ye wa Ala de bɛ jɔn sara jɔn tɛ se ka jɔn sara an fa ɲuman an b'i deli i ka denmisɛn ko kuma in bila i ye baara min daminɛ n'i ma fɛn fara kan i kana fɛn bɔ a la Mali ko de don mɔgɔ ko tɛ Mali y'anw denmisɛnninw ka siniɲɛsigi sini t'anw bolo ni Mali tɛ yen dɛ an tɛ maliyɛn tɛ kun diɲɛ dugu sira an bɛ kun nin dugu in de la an bɛ wuli ka jɔ kɛ nin dugu ko in de la an bɛ wuli ka jɔ kɛ jamana in de ka kanda an k'a tɔnɔ sɔrɔ minnu bɛ na an kɔfɛ olu fana k'a tɔnɔ sɔrɔ o tuma an fa ɲuman bi nin y'an ka plaidoyer ye an tɛ denmisɛnw ko kuma fɛ dɛ tout sauf la démission i ye Haidara. Ayiwa Kurtum Dia b'i fo nin diyara n ye kosɛbɛ an y'o de fɔ an fa Assis Fusuani Mara Haidara e bɛ dɛmɛ min kɛla maaw ye i maa minnu yelen dɔn i t'u bɔcogo dɔn
minnu dɛsɛlen bɛ k'u balimaw dɛmɛ olu bɛ kɛlɛ wajibi de o de y'a to min fɔra tout sauf la démission wala tɛ fantanw jigi bɛ tigɛ falaw jigi bɛ tigɛ sɔrɔdasi minnu bɛ ka sa kɛlɛkɛyɔrɔ u musow jigi bɛ tigɛ ne démissionnera bi parce que u ɲɛ jɔyɔrɔ e de Maliko la Abu la Sufi Abu n t'aw ma kuma b'i bolo. Assalamu alaikum warahmatullah. An bɛ an fa n'an ka cɛkɔrɔba an'an ka segu an'an ka ɲɛma an'an dajuru samaba fa an mɔkɛ fɛ yen an b'a jabo Ala la su in na. Ala b'a dɔn an b'a dɔn an bɛ fa n'a ka ɲɔgɔn ye nka Ala b'a dɔn an mago tun tɛ sisan na. Jɛnatigɛ ko bɛ wagati ani a kuma fɛnɛ don. An balimaw sera an ma surɔ et puis san yɛrɛ fɛnɛ kɔrɔ o yɛrɛ y'a seere ye. Depuis dimanche b'an nɔfɛ mais baara cogo kama n'u tun ma se ka ɲɔgɔn faamu o taara an fɛ su dugu tila ka taa ni lahalaya f'an ye wa en tant que Hayidara ko don an pɛrɛnnen don ka sago la an t'o kɛ Hayidara kama an t'o kɛ Ansarudini kama nka n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taabolo min na n'o ye mawuludu ko ye kaburu yazura sɛbɛn ni nasi mɔgɔ k'i bugu mɔgɔ ye dugukolo kan an b'o defa f'an ka sa Hayidara ko tɛ a kɛra an ka segu o segu kungo ye an pɛrɛnnen don bɛɛ kama alhamdulillah n'an ye ɲɔgɔn ye kuma min b'an kɔnɔ fitinin ka kunkɔrɔ ye yanni n yɛrɛ ka wuli don min an ka ɲɔgɔn ye o de ye ko dɔ kuma sera danbe sabali la ale bɛ ka sabali min fɔ hali kira ma nin fɔ a bɛ ka sabali min fɔ kuranɛ ma nin fɔ ne hakili la an ma kalan nka n'i ye kɛlɛ a y'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ ko uzina lillezina yuqataluna bi annahum zulimu Ala kun jɛna n'a ye mɔgɔw ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ minnu tɔɲɔna a ma fɔ an ka baga mɔgɔ ma o mais n'i tɔɲɔna dun Ala kun jɛna n'a ye kɛlɛ kɛ ɔ tɔɲɔ bɛ tɛmɛ nin kan ka kutuba dilan spécial i kama i b'a bɛɛ lamɛn k'a ban Ala tɔgɔ t'a la kira tɔgɔ t'a la walima Hayidara de kɛra Ala ye walima Hayidara de kɛra kira ye kutuba bɛɛ o ye ka na laban nɛni na burujali la o bɛɛ la kan ka sabali ka na laban bɛɛ y'a mɛn k'an b'i faga an bɛ ka siran mun ɲɛ ale ta fɔra da de la san min na k'a to tun gomi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ mais n'ale tɛ n'u y'anw ta kɛ paratigi yɛrɛ ye dun yan'o cɛ an tɛ ko dɔ sigi sen kan ko siditigɛ ka bɔ an ni sira cɛ an tɛ baga mɔgɔ ma dɛ nka ni min sera ma i fɛnɛ ka dɔn k'an bɛ yan wasalamu alaikum warahmatullah. Abo mi fo ba do faamuya sɔrɔla nin na ni de tun ye kuma labɛn n'u ye minnu kun kan ka lase kɛnɛ kɔnɔ an b'a lajɛ fɛn min ye an fa n'a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye a bɛ se ka kuma min fɔ ka turu an ka nin denmisɛn hakili ninnu na awɔ sini asɔ a bɛɛ b'a kalama karamɔgɔ bɛ taa wajibi dɔ la a tun bɛ ba dɔ faamuyali sɔrɔla la. Mali jeunesse bɛɛ an fa an mago bɛ kɛ dɔw la e ka dɔgɔ tigi. Ayiwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Denmisɛnw n b'aw fo. N b'aw waleɲuman dɔn k'aw barikada. Nin ma bali an na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Layidu b'an ni denmisɛnnin ninnu cɛ o mɛnna. Alors n bɛ fɛ k'a f'u ye denmisɛnninya ye koba de ye. Alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam. Ko an k'an janto denmisɛnninw na an ka sira ɲuman yira u la k'u dusukun ka maga n'u ye tiɲɛ ye u b'a minɛ o la kira kumana denmisɛnninya kan kosɛbɛ Seydina Ali yɛrɛ ye caman fɔ denmisɛnninya kan ko an k'an janto denmisɛnw na ko denmisɛnw b'i n'a fɔ dugukolo de ko n'i ye min da a la a b'o de falen mana n'i ye fɛn min da dugukolo la dugukolo b'o de d'i ma o kɔrɔ ye n'i ye denmisɛn lamɔ min kan a bɛ kɔrɔbaya n'o de ye alors denmisɛnnin ninnu an b'a y'u lamɔna dubaw de kɔnɔ mɔgɔ min b'i to bi la k'a fɔ i b'i siran Ala ɲɛ k'i sen bɔ manamana ko ninnu na olu lamɔ yɔrɔ ɲɛna alors u ye jigiya min ɲɛsin ne ma bonya de don karama de don vraiment n b'u fo n bɛ segin k'u fo k'u waleɲuman dɔn u sara bɛ Ala de bolo u sara bɛ Ala de bolo nka n bɛ min fɔ ni n bɛ segin o kan komi an karamɔgɔ ko ni sabali tɛ kuranɛ ye ko kira ka kuma tɛ a ye tiɲɛ de fɔ a ma nkalon tigɛ o a ma nkalon tigɛ mais Seydina Ali ko k'an ka sabali ko fɔ sabali yɛrɛ k'a dɔn k'an sabali la ni y'an mɔkɛ dɔ ka kuma ye Seydina Ali ko ten ko an ka sabali fɔ sabali yɛrɛ k'a dɔn
ko an sabali mana n bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnw ye an ka sabali fɛn o fɛn bɛ se k'an faso in jɔ sabali dama don tiɲɛnikɛlaw dilanlen don ala fɛ de foyi t'u fɛ tiɲɛni ka kɛ kɔ bon ala ye dɔw dilan ɲɛni de kama olu fana ka baara ye ɲɛni de mana ne bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa ɲɛnikɛlaw ka sira fɛ tiɲɛnikɛla ninnu ni ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a kana siga dɛ maa o maa ye mɔgɔ tɔɲɔ ka dan sago i ni ala bɛ taa kunbɛn lahara tɛ dɛ i ti sa fiyewu n'i m'a ye yan o la n b'aw fo mɛ n bɛ layidu min di aw ma démission ko kuma tɛ yen n bɛ fɛ a k'a dɔn fana kuma in fɔra contexte dɔ de la et puis tiɲɛ yɛrɛ la ala in seere ne ka démission 2 bɛɛ dilanna ka na di arabukan ni tubabukan n ye tampon k'a la k'a bɛɛ signé ala y'a seere mais an karamɔgɔ delikara cayara mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ mɔgɔ ye mɔgɔ de ye i nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo mais n bɛ min fɔ sini bɛ ala de bolo mais n bɛ kumaw fɛ bi ko Haidara t'i démissionné a kana siga ayi ni a kɛra tasuma ye n bɛ n sigi a la n t'i démissionné Haidara t'i segin a kɔ an b'a se a dan na a ye sunɔgɔ a lafiyalen ko an b'a se a dan na segili tɛ yen mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ni diinɛtigiw y'a faamu a bɛ ɲɛ parce que anw bɛ yɔrɔ min na bi an ye kira kuma suli an y'a ka diinɛ kuma suli alakira nana ko an ka bɛn sallallahu alaihi wasallam a nana jogo de yira an na diinɛ tɛ foyi ye jogo kɔ ni fɛn o fɛn fɔra ye o kɔfɛ nkalon don foyi tɛ jogo dama don o la anw bɛ yɔrɔ min na bi i yɛrɛ bɛ maloya a ka fɔ i ye nin jamana in silamɛ dɔ ye kabako da don kabini ala k'an da an bɛɛ wolola ka diinɛ in sɔrɔ mali la yan mais an karamɔgɔw ani an faw ani an mɔkɛw an ma nin mɛn u la fiyewu bonya ni bonya de b'u cɛ u ka taasiraw tɛ kelen ye jamana in kɔnɔ yan tijaniyaw bɛ yan kadiriyaw bɛ yan taabolo caman bɛ mali kɔnɔ yan silamɛya sira kan mais anw ye minnu ye u ye ɲɔgɔn bonya bɛɛ ye bɛɛ bonya i taasira kan mais anw fɛ yan a bɔra taasira ko la ni hasidiya donna dusukun na dɔrɔn ala bɛ tunu ɔ kumana maa min b'i jɔ alakira jɔyɔrɔ la k'i ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma ka si n'o ko y'i kɔnɔ i b'a dɔn ala ko tɛ tuguni ala ko cɛw bɛ ɲɔgɔn gosi dalilu de la a karisa ko nin ye ala ko ye dalilu filɛ tiɲɛ tɛ dalilu filɛ tiɲɛ don a bɛ dalilu de jira ɲɔgɔn na mais fani tɛ bani tɛ hasidiya tɛ mais an ta bɔra diinɛ ko la a kɛra mɔgɔ ko ye n'o kɛra dɔrɔn ala bɛ taa ani sɛtanɛ de bɛ baara kɛ mais alhamdulilayi bi wula in na ne tun bɛ AMIP la a tɔgɔ ye di au conseil la ani AMIP président o fana ye au conseil mɔgɔba dɔ ye n'o ye Isaka Traoré ye ka fara au conseil président tɔw kan an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ au conseil la alors u taara mun ɲini an ka yafa ɲɔgɔn ma mais an yafalen don ɲɔgɔn ma adamaden ko ye kabako de ye n'o tɛ ne ye n ka kuma bɛɛ fɔ n ye min fɔ juma na ni Traoré cɛ bɛɛ y'a mɛn o kɔfɛ u k'a convoquera polisi la walima gendarmerie la n ye min fɔ fana bɛɛ y'o mɛn alors mɔgɔ da y'i seko i bɛ mun wɛrɛ kɛ e de fa bɛ ka nin e de ba de bɛ ka nin misiriw bɛ ka seli ni e de tɔgɔ ye mais a ye sabali ko a ye sabali n ko sabali bɛ yen ne ye sabali de fɔ n ka mɔgɔw ye wa an b'o sabali in de kan wa an bɛ continuer n'a ye ala ja cogo min na a b'a kɛ mais an bɛ continuer mais bi au conseil niveau la an bɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an yafara ɲɔgɔn ma alors baara bina au conseil ko kuma tɛ c'est à dire u y'a sama ka don au conseil de kɔnɔ ne ye au conseil président ye c'est vrai mais ni taara mɔgɔw ka wari suɲɛ n'u ye ne minɛ est ce que au conseil tɔgɔ jumɛn bɛ nin na u ye so de minɛ au conseil ko kuma tɛ yen mais u y'u a diyagoya de f'u k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ au conseil ko yɔrɔ t'a la au conseil yɔrɔ t'a la n'i ye tɔɲɔli kɛ
ni a tigiw ma se ka sabali i b'i wele ten mais n b'a fɔ sufikɛ ye a ka kuma ninnu na an ye dɔw ta la wa n'ala sɔnna an bɛna baara kɛ n'an ka kuma dɔw ye o dɔ ye jumɛn ye Haidara ti diinɛ ko sira kan Haidara ti diinɛ mɔgɔ si wele faamaw fɛ yen n'i ma sɔn i bɛna an bɛ dalilu de da ka dalilu kɛ ka ɲɔgɔn gosi mais an tɛ taa faamaw fɛ yen mais bi aw ka denmisɛnninw ka nin kɛnɛ in kan ne bɛ ordre di n ka mɔgɔ bɛɛ ma diinɛ kɔfɛ maa o maa ye a karamɔgɔ neni a kana ta sara a y'a se faamaw fɛ yen a karamɔgɔ ko mais diinɛ sen t'a la ni maa min kumana ni diinɛ tɔgɔ ye a yɛrɛ k'o jaabi ni diinɛ tɔgɔ ye nka ni maa min y'aw karamɔgɔ neni k'a yɛrɛ neni a kana ta sara dɛ a y'a se fanga fɛ yen o sariyaw bɛ yen tribunal ɲɛmɔgɔw y'a fɔ an ye o sariya talen don u ka se yen o tuma na an b'o bila o sira kan o ye fitinɛ ɲɛsiranɲɛ ye n'i ye ne fa neni ne t'i fa neni mais n bɛ taa n'i ye faamaw fɛ yen u k'a ɲɛnabɔ o kɔni n y'o ordre di bi ne kɔni ti maa se faama fɛ yen ne ye mɔgɔw se ala faama fɛ yen o bɛ ne bɔ mais ne kelen tɛ dɛ mɔgɔw de bɛ n yɛrɛ kɔ yan to dusu k'a kɛɲɛ ka fɛn dɔ kɛ non kana foyi kɛ ni maa o maa y'i tɔɔrɔ ou bien i karamɔgɔ tɔɔrɔ ni dalilu b'i bolo taa faamaw fɛ yen i karamɔgɔ yɛrɛ jɛna n'o ye salamu aleykum n bɛ dugawu k'a ye ala ka barika dɔn na ala ka si d'aw ma yarabi ala ka n'aw dɛsɛ ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ma ala k'aw s'aw yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'aw siri mɔgɔ la ala ka n'aw dɛsɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul ani ce ani bara ani ce n diyara n ye dɛ a sara bɛ ala ma